Bɛ fayida duman dɔ di an ma. Maa minnu bɛ ka an filɛ, minnu bɛ ka an lamɛn, u bɛ se ka fayida duman sɔrɔ cogo min na k'u yɛrɛ dɛmɛ a ye Ala kama. Alhamdulilayi rabbil alamin. Baro bɛ fayida mun di kanubaga ni lamɛnbagaw ma bi, kɛrɛnkɛrɛnma olu ye ka d'a kan mɔgɔ dɔw bɛ fura fili bɛ se ka gɛlɛya olu ma kosɛbɛ. Baro a kɛra diɲɛ hami o hami n'a bɛ mɔgɔ min na dɔrɔn, o tigi k'a jija dɔrɔn a ka dagabana woro jɛman ni sabali. O kɔfɛ, a ka yɛlɛ woro fana jɛman ni naani ɲaami bɛ d'a ma. Parce que u ka nin wolonwula fara ɲɔgɔn kan, a kɛra diɲɛ hami o hami, k'o hami d'a kan. Ka bɛ tila kama taara ni 19 kalan woro in na ka sɔrɔ k'u hami d'a la, u ka woro in ta, u k'a saraka di alhamdulilayi. Ni mɔgɔ min sera k'a kɛ bi, n'i y'a kɛ bi ni hami o hami, baro yanni sɛbɛnni ka ban, Ala b'o hami. Kɛrɛnkɛrɛnma, n'i ye o woro in fɛnɛ ta k'a jateminɛ, mɔgɔ minnu bɛ yen k'a fɔ ko hali bi wari jugu de karilen don u kan na, u t'u bɔcogo dɔn a la fiyewu, baro k'u b'o jija dɔrɔn ka yɛlɛ woro jɛman di kelen bɛɛ ɲini. O kɔfɛ, u ka marasa woro ɲini, u ka nin fila fara ɲɔgɔn kan, baro u k'a susu golo kɔnɔ. N'u y'a susu, u b'u jija u ka ponponpogolo furabulu ɲini den wolonwula. U ka mɔgɔ bila dɔrɔn u ka bisimila ramana ni bisimila sɛbɛn ponponpogolo furabulu wolonwula in kan. Mɛ bisimilayi min mun fila min bɛ yen nɔ ani aramani, baro k'o de dayɛlɛ u ka laɲini. Mɛ arani min b'u laɲini, u ka sɔrɔ ka ponponpogolo furabulu in fana k'o fara woro in kan. Baro k'a k'o jira dɔrɔn, u ka yɛlɛ fɛn dɔ kan, u k'a n'u b'a n'u y'a ka ɲini. N'u ye nin t'o kɛcogo la, baro a mana kɛ juru o juru, yanni ka sɛbɛnni kɔni ban, Ala ka mɔgɔ bila a ka juru in sari ye, ou bien i yɛrɛ ka sababu dɔ sɔrɔ min bɛ juru in sara. Ni mɔgɔ min kɔni y'a kɛ bi, baro sɛbɛnni tɛ ban ka sɔrɔ Ala ɲɛna i ka juru kɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ, hali bi n'i y'o woro kelen ta k'a jateminɛ, baro mɔgɔ minnu bɛ yen ka fɔ de fanga ka bon kosɛbɛ, u k'u jija dɔrɔn u ka woro jɛman ɲini wolonwula, woro bilenman ni wolonwula, baro k'u hami d'a kan ka seegin dugu jɛra, u ka woro in bila ji la. Ni a bilara ji la ka 5 minutes ɲɔgɔn na dɔrɔn, u ka woro in bɔ k'a bila, baro ka ji ta ka t'o bɔ a la. U bɛ sɔrɔ ka bilenman den wolonwula, finman den wolonwula in ta, u k'a saraka di mɔgɔ la, mɔgɔ min bɛ yen nɔ ni la dɔw bɛ a baro n'u y'a kɛ nin kɛcogo la, o mana kɛ silamɛya fɛn o fɛn fɛnɛ, Ala b'o ka bɔ u kan pewu. Ala sɔnna ma, ni mɔgɔ min y'a kɛ nin kɛcogo fana na, i b'a jaabi. Ayiwa, Bagayogo, ayiwa, i b'o kelen ɲɛfɔ. Ayiwa, inshallah. Baro fɛnkɛra, an bɛ woro di kanubaga ni lamɛnbagaw ma kosɛbɛ an nasira fɛnɛ kan. Ponponpogolo furabulu ni wolonwula, o tɛmɛnen kɔfɛ, gababilen furabulu wolonwula, u bɛna nin fila fara ɲɔgɔn kan, dagabana woro jɛman kelen ɲini ani yɛlɛ woro, o fana bɛ jɛman, o fana ɲini, o ni furabulu ɲɔgɔn ye ka baraka ji k'a la ni seli parfum min ka d'u yɛrɛ, u b'o ɲagami a la. N'a jara, baro ka to k'u tigɛ n'u y'a kɛ nin kɛcogo la, ka foyi t'a la, u bɛ na min yɛrɛ langalili ka hakili ma kuma dɔw, inshallah. I b'a ye, o diyara n ye kosɛbɛ. An b'i fo kɛnɛ kɔnɔ. Ala ka wula hɛrɛ d'an ma. Merci. An bɛ karamɔgɔ Bagayogo fo kɛnɛ.